sanfɛ kalandenw olu caman bɔra ka u ka nisɔngoya yɛrɛ bi ka sababuya kɛ ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka barabila ye kibaru min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ dɔgɔkun 3 ɲɔgɔnna kɔ ko sanfɛ kalanso ko olu caman kɔni de bɛ yen nɔ minnu ekɔli karamɔgɔw bɛ barabila dɔ la ni kalanden ninnu kɔni n'u ye a yɛrɛ k'a fɔ ko janvier kalo la ko ekɔli karamɔgɔw olu kɔni ye barabila dɔw kɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ ko wa o fɛnɛ kɔfɛ barabila wɛrɛw daminɛlen filɛ nin ye ni kalanden ninnu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko olu kɔni ka se ka kalan kɛ ko sabula o ye olu ka hakɛ ye ninnu kɔni ka nin taama ninnu a daminɛla bi FST ni o ye fasi kɔrɔlen ka bɔ yen nɔ ka na direction générale de l'enseignement supérieur ninnu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a kɔni sera a danna ten ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka nin barabila ninnu kɔni ka ban walasa u bɛ se ka na kalan kɛ olu kunna k'aw hakilila jigin k'a fɔ ko ekɔli karamɔgɔ ninnu olu ka barabila sɔrɔla sababu minnu fɛ o la kumabaw olu kɔni ye u ka sara kun fɛn dɔw ye ni o kɔni ye prime de recherche kabini san 2017 wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ninnu ye a laɲini ko kalansow kɔnɔna ka se ka kalandenw ka olu lakana olu kɔnɔna la wa sɔni nin taama in yɛrɛ cɛ mali kalandenw olu ka hakɛ ɲini jɛkulu ɲɛma o kɔni ye sɛbɛn dɔ kɔni kɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔni na dɔnniya k'a fɔ ko baki bɛ na kɛ ko maa wɛrɛw kɔni de bɛna passe ni ka taa sanfɛ kalanso la ko ga ko mɔgɔw kɔni tɛ mun kalama ko kabini san 2022 ni o ye salon ye mɔgɔ minnu ye baki sɔrɔ la ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ma kundo yɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ kuma lasurunya la ko nin ye o mɔgɔ ninnu san kelen kɔni de u ma sanfɛ kalan ka o kɔni daminɛ ko ni a ta ka lajɛ maa minnu kɔni fɛnɛ bɛna bɔ ɲɛna ni o bɛna taa fara olu kan ko yala jama cayalen ta ko ninnu kɔni ka lahalaya bɛna kɛ jumɛn ye o kɔni de an ye mɔgɔw kɔni hami ni olu yɛrɛ kɔni ye bɛɛ lajɛlen kɔni na dɔnniya ka sɔrɔ ka a laɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ kɔni tigɛ walasa mɔgɔ minnu kɔni ye bagi sɔrɔ kabini salon olu kɔni bɛ se ka taa fan kɔni dɔn u yɛrɛ la ko wa alo yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ko minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu ye kalan daminɛ ko o dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko olu fɛnɛ bɛ se ka san 2 ɲɔgɔnna kɔni kɛ kilasi 1 na k'a sababuya kɛ examen minnu kɔni kan ka kɛ ko olu tɛ ka se ka kɛ a ɲɛma AM ɲɛma ninnu olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ye wulikajɔ caman kɔni kɛ duguma walasa u kɔni bɛ se ka fura sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na ka ga o bɛɛ n'a ta dɔw kɔni de bɛ ka fara olu ka gɛlɛyaw kan ko fɛn tɛ ka bɔ a la ko o kama don n'a nataw la olu kɔni bɛna wulikajɔ dɔw kɔni kɛ ni u kɔni bɛ kalanden bɛɛ lajɛlen kɔni wele u ka u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa u ka laɲini olu bɛ se ka sabati cogoya min na an balimaw ni kibaruya ni kuma an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔra aw kan bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ